Chers frères et sœurs, nous vous saluons dans le beau nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Nous avons passé une semaine et Dieu a fait en sorte que nous nous retrouvions encore aujourd'hui pour partager la parole de Dieu. Aujourd'hui, c'est le dimanche de Pentecôte, ce qui est un grand jour pour l'Église. Nous avons la naissance de Jésus-Christ que nous fêtons en Noël. Nous avons la crucifixion de Jésus-Christ et le fait qu'il revienne des morts, de sa résurrection. Et nous le faisons pendant Pâques. Mais il y a un événement crucial qui marque même la naissance de l'Église. Ça, c'est la descente du Saint-Esprit. Dimanche de Pentecôte. Mais au niveau des églises évangéliques protestantes au Mali, ce jour aussi a été mis à part pour être la journée de la mission. Et pendant ce dimanche, il est demandé à tous les fidèles des églises évangéliques protestantes au Mali de mettre à côté l'équivalent d'un repas en argent pour que ceci puisse être utilisé pour la mission. Ceci était un rappel. Nous avons aussi été informés que le fait de fermer les églises prend fin. D'autres vont naturellement commencer le dimanche prochain. Et d'autres le commenceront pendant ce dimanche. Pour ce qui est de l'église évangélique protestante au Mali, nous allons ouvrir les églises le dimanche 7 juin. Église évangélique protestante, église Et à Bamako Kura, le culte en Bamanankan à partir de 8h30. Et le culte en français à partir de 10h30. J'ai dit déjà, soyez les bienvenus dans la maison de Dieu. Et revenons donc à l'événement du jour. Pentecôte. Nous allons lire un texte dans le livre des Actes, chapitre 2, verset 1 à 8, verset 12, verset 13. Nous faisons la lecture. Chapitre 2, 1 à 8. Le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux, et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Des langues semblables à des langues de feu leur apparurent, séparées les unes des autres, et se posèrent sur chacun d'eux. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit, et se mirent à parler en d'autres langues selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Or, il y avait en ce jour à Jérusalem des Juifs, hommes pieux de toutes les nations qui sont sous le ciel. Au bruit qui eut lieu, la multitude accourut, et elle fut confondue parce que chacun les attendait parler dans sa propre langue. Ils étaient tous dans l'étonnement et la surprise, et ils se disaient les uns aux autres, voici, ces gens qui parlent, ne sont-ils pas tous galiléens?
Et comment les entendons-nous dans notre propre langue, à chacun dans notre langue maternelle? Versets 12 à 13, ils étaient tous dans l'étonnement et ne sachant que penser, ils se disaient les uns aux autres, que veut dire ceci? Mais d'autres se moquaient et disaient, ils sont pleins de vin doux. Kewalo sura fila verset kelen ka se segin ma ani verset 10 fila ka se 10 ani 3 ma an b'a kalan. Pentekoti don selen danabaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yɔrɔ kelen na. O yɔrɔnin kelen mankan dɔ bɔra sankolo la i ko fiɲɛba mankan. U sigilen tun bɛ so min kɔnɔ a ye o bɛɛ fa. U ye nɛnkun dɔw ye i ko tasumamanaw. Olu tilatilara ka sigi danabaw bɛɛ kelen kelen kun. U bɛɛ fara nisɛnu la. U ye kan wɛrɛw fɔli daminɛ i ko nisɛnu y'a bila u da la cogo min na. Yahutu ala ɲɛsiranba dɔw sigilen tun bɛ Jerusalem. U nana ka bɔ sankolo jukɔrɔsiyaw bɛɛ cɛma. O mankanba bɔra tuma min na jama lajɛra. U hakili ɲamina ka tuguni u bɛɛ kelen kelen ye u yɛrɛw ka kan mɛn danabaw da la. U kabakoyalen fo ka kɔnɔna fili. U y'a fɔ ɲɔgɔn ye ko ni mɔgɔ minnu bɛ kuma olu bɛɛ tɛ galilekaw ye wa? An bɛɛ kelen kelen dun bɛ an yɛrɛw barakan mɛn ninnu da la cogo di? U kabakoyalen hakili ɲaminen tora ka ɲɔgɔn ɲininka ko nin kɔrɔ ye mun ye? Nka dɔw ye yɛlɛ bɔ danabaw ma ko u falen bɛ divin duman na. Prions. An ka ladeli. Seigneur, nous te disons merci pour ce temps que tu nous donnes de nous retrouver ensemble pour nous pencher sur ta parole afin d'en tirer des enseignements qui nous édifient et qui nous permettent de grandir chaque jour en toi. Parle afin que tes enfants réunis puissent t'entendre. Merci parce que tu le feras au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Le dimanche de Pâques, nous avons dit que Jésus a été ressuscité des morts. Paki karido an y'a fɔ ko Yesu Krista su kununa ka bɔ su cɛma. Après sa résurrection, A su kunulen kɔ il va faire 40 jours encore avec eux. Yesu ye tile 40 kɛ ani kalandenw bɛ ɲɔgɔn fɛ. Non pas qu'il est avec eux tous les jours, Ani k'a fɔ ko tun bɛ don o don o tɛ. mais de temps en temps, il leur rendait visite Nka kuma ni kuma a tun bɛ bɔ u ye. et leur donnait des encouragements, Ani ka jijali kumaw fɔ u les ye. édifiait. Ani ka u banba. Et à un moment donné, Ani wagati dɔ nana se. il a parlé d'une situation assez intéressante A ye i da don kuma dɔ la min nafa ka bon. qu'on trouve dans le verset 4 du chapitre 1. Min bɛ sɔrɔ ayiwa sura fɔlɔ verset 4 na. Jésus leur recommanda de ne pas s'éloigner de Jérusalem, Yesu y'a fɔ u ye ko aw kana aw mabɔ Jerusalem na. mais d'attendre la promesse de Dieu. Nka aw ka ala ka lahidu makɔnɔ. Car Jean a baptisé d'eau, Sabula Yohana ye batiseli kɛ mais ji la. vous, dans peu de temps, Nka aw sɔɔni kɔni vous serez baptisés du Saint-Esprit. aw na batise ni senu la. Les apôtres ont commencé à poser beaucoup de questions. O fɔlen cidenw y'a a ye daminɛ k'aw yɛrɛ Est-ce que ɲininka. ça serait le moment où tu vas instituer ton royaume sur la Yala terre? o wagati de la i n'a i ka masaya sigi dugukolo kan wa? Et Jésus va leur dire que Dieu s'en chargera. Yesu ko ayi ala yɛrɛ na i don o ko kɔrɔ. Et après beaucoup d'instructions, Ani kalan caman dilen kɔ il a été élevé. a yɛlɛla ka taa sankolo la. Et les disciples ont regardé longtemps le ciel, Ani kalandenw jɔlen tora ka sankolo lajɛ ka mɛn. jusqu'à ce qu'ils ne voyaient plus rien. Fo tuma min na Yesu taara ka dogo la pewu ma ye bilen. Et deux anges vont descendre O la mɛlɛkɛ fila de jiginna. pour les rassurer que de la même manière qu'ils l'ont vu partir, Ka o hakili sigi ko u ye ka Yesu Krista taatɔ ye cogo min de na. la même manière il va revenir. Ko wa o cogo kelen na o na a kɔ segintɔ ye ten. Donc, les disciples rentrent à Jérusalem, O la sa kalandenw kɔ segira Jerusalem. se retrouvent dans la chambre haute U taara u yɛrɛ sɔrɔ sangaso kɔnɔ. et continuent à s'édifier mutuellement. Ani ka taa ɲɛ ɲɔgɔn jijali la. Et 10 jours après, Ani o kɛlen tile 10 kɔ. c'était une fête juive O tun ye qu'on appelle encore Pentecôte. Yahutuw ka
lajɛ dɔ u ka ɲɛnajɛ dɔ tun bɛ yen min bɛ wele ko Pentecôte. Une fête qu'on faisait après les récoltes. Sabula o ɲɛnajɛ bɛ kɛ ni sumaw tigɛra tuma min. Cela montre comment les gens étaient venus de partout pour adorer Dieu. Ani o b'a jira k'a fɔ cɔ mɔgɔw tun nana ka bɔ yɔrɔ caman na walasa ka na Ala bato. Et c'est ce jour-là, O don in de la les disciples réunis dans la maison haute, kalandenw k'u lajɛlen to sanga so kɔnɔ. 50 jours après la résurrection, Tile 50 Yesu Krista su kunulen kɔ. 10 jours après son élévation, Yesu Krista talen kɔ sankolo la tile 10. un phénomène bizarre va se passer. Nin kɛra a damana kabakoma fɛn ye mɔgɔ ma min faamu. Ils étaient là en train de prier K'aw lajɛlen to Ala deli la. et il y a eu un grand bruit, Ayiwa fiɲɛba dɔ bɔra. comme celui d'un vent impétueux, O kɛra i n'a fɔ mankanba dɔ bɔra i ko qui fiɲɛba remplit mankan. toute la maison. O fiɲɛba ye sokɔnɔna bɛɛ fa o Et tun bɛ yɔrɔ des min. langues semblables à des langues de feu Ani ko nɛnku minnu bɛ i n'a fɔ tasumamanaw. leur apparurent, séparées les unes des autres et se posèrent sur Olu chacun de d'eux. tilara ka sigi kalandenw bɛɛ kelen kelen kun. Nous devons faire attention à la lecture de ce passage. K'an to nin yɔrɔ kalali la n'an bɛ nin yɔrɔ kala an k'an yɛrɛ kɔlɔsi. Le verset 2, Verset 2. j'attire votre attention sur l'expression comme. N bɛ aw hakili sama kumasenni min nɔfɛ o ye i ko. Il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux. Ko mankan dɔ bɔra sankolo la i ko fiɲɛba mankan. Ça veut dire que le bruit entendu ressemble au bruit d'un grand vent qui vient. Fɔ cogo wɛrɛ la mankan min mɛnna o mankan bɛ i n'a fɔ fiɲɛba mankan min nana. Mais ça ne veut pas dire qu'il y a eu un grand vent. Nka o t'a jira k'a fɔ ko fiɲɛba de Mais nana ce qui dɛ. est clair, c'est qu'il y a eu un grand bruit. Nka min jɛlen don o ye k'a fɔ mankan ba On de peut bɔra. comparer au bruit des grands vents. Mankan min ni fiɲɛba mankan bɛ se ka suma. Et le verset 3, Ani verset 3 la il y a eu des langues semblables à des langues de feu. a fɔra ko nɛnkun ayiwa tasuma mana dɔw de bɔra olu yera. Il y a l'expression semblable. A fɔra ko a ɲɔgɔnna. Donc des langues qui ressemblent à des langues de feu. Ko o nɛnkun minnu bɔlen don tasuma manaw fɛ. Ce n'est pas du feu, mais ça ressemble à cela. Tasuma mana tɛ nka a bɔlen bɛ tasuma mana de fɛ. Malheureusement, aujourd'hui, ce texte est lu avec beaucoup de rapidité. Nka bi ma caman na nin yɔrɔ in bɛ kala joona. Et les gens veulent voir du vent. Ani mɔgɔw b'a fɛ ka fiɲɛ ye. Et les gens veulent avoir du feu Ani réel. mɔgɔw b'a fɛ ka tasuma yɛrɛ ye. Alors que ce sont des comparaisons qui sont faites dans ces deux textes. K'a sɔrɔ nin yɔrɔ la yan nɔ min jɛlen don o ye sumali de ye k'aw da Mais ɲɔgɔn kɔrɔ. quand ils vont recevoir cela, Tuma min na ni o les ye o langues de sɔrɔ feu, o nɛnkun tasuma mana minnu binna u kan ten jiginna u kan. le texte dit qu'ils furent remplis du Saint-Esprit. Kitabu ko ko u fara ni sanu la. Et remplis du Saint-Esprit, ils se sont mis à parler en d'autres langues, Ani u falen ni sanu la u y'a daminɛ ka kuma kan wɛrɛw la. selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. I ko ni sanu ye a bila u da la cogo min na. Ceci aussi est très important. Nafa bɛ nin yɔrɔ fana la. Ils n'étaient pas en train de parler selon la langue qu'ils veulent parler. U kun t'a la ka kuma u diyaɲɛ kan na dɛ. Ils n'ont pas choisi de parler en langue aussi. Ka kuma kan wɛrɛ min na u yɛrɛ ma o kan ɲɛna tuma u yɛrɛ Mais ye. quand ce phénomène s'est passé, Nka tuma min na ni nin koba kabakoma in qui kɛra. ressemble à des langues de feu, K'a ye k'a fɔ nɛnku minnu jiginna o kɛra i n'a fɔ tasuma mana u ils kan. ont été remplis par l'Esprit de Dieu U falen Ala ni la. et ils se sont mis à parler en d'autres U langues y'a daminɛ ka kuma kan wɛrɛw la. selon que l'Esprit leur donnait de I s'exprimer. ko ni sanu ye a bila u da la cogo min na. Donc c'est l'Esprit qui donne ici à chacun la langue qu'il doit parler. Nin yɔrɔ la ni sanu de y'a bila mɔgɔw kalandenw bɛɛ kelen kelen da la u ka kan ka kan min fɔ. Malheureusement, il y a à ce niveau aussi beaucoup de confusion. Nka bi ayiwa ɲagamili caman fana bɛ nin yɔrɔ in na En yan. grec, on parle de glossolalie, N'a bɛ gɛrɛki kan na u b'a wele ko glosolali kan caman. qui peut Meli. être comprise de plusieurs manières. O bɛ se ka faamuya cogo caman fana na. Et c'est ce qui amène certains à dire que ce sont des langues qu'on ne comprenait pas. O de b'a to dɔw b'a miiri k'a fɔ ko a kanw tun don mɔgɔ tun tɛ min faamu. Mais ici, il est dit Nka yan a fɔra ko que chacun parlait selon que l'Esprit leur donnait de parler la langue qu'il leur accorde. ko u bɛɛ kelen kelen tun bɛ
kuma kan wɛrɛ min na o kɛra ka kɛɲɛ ni Ala yɛrɛ ni sanuma ka kan dilen ye. À tel enseigne que le monde qui était venu de partout à Jérusalem, Fo k'a kɛ sa jamaba min bɛɛ tun bɛ Jérusalem a don, au grand bruit qui ont accouru sur les lieux, olu ye nin mankanba in mɛn tuma min ni u lajɛra. chacun attendait l'évangile ou la parole dans sa propre langue maternelle. Olu bɛɛ kelen kelen tun bɛ ayiwa Ala ka kuma mɛn u yɛrɛw barakan na. C'est ce qu'on voit dans le verset 8. An b'o ye verset 8 de la. Et comment les entendons-nous dans notre propre langue à chacun? A dun bɛ se ka kɛ cogo di ko an bɛɛ kelen kelen b'a la ka o kumaw mɛn an yɛrɛw barakan na. Dans notre langue maternelle. U b'a la ka kuma an yɛrɛw barakan na. Et le verset 9 jusqu'au verset 11, Ani verset 9 ka se fo verset 11 ma. des peuples sont cités. Ayiwa siya minnu ko bɛɛ ko don olu bɛ ka fɔ. Et chacun attendait les paroles dans leur propre Ani langue. o siya bɛɛ kelen kelen tun bɛ Ala ka kuma mɛn u yɛrɛw barakan Et na o ceci don. a été possible parce que l'Esprit s'est mis à parler. Awɔ o sera ka kɛ sabula ni sanu yɛrɛ kumana. Sur le plan missiologique, N'i bɛ ani cidenya miiriya faamu. cela veut dire que l'ouverture est faite à tous les peuples O b'a jira k'a fɔ nin yɔrɔ la ayiwa da yɛlɛla siyaw bɛɛ ye de recevoir l'évangile ka Yesu Kirista kibaru duman sɔrɔ dans leur propre u langue. yɛrɛw ka kan na. C'est pour cela O de kosɔn qu'aujourd'hui, bi nous devons remercier an ka kan ka barika les da frères et sœurs qui s'investissent dans la traduction balimaw ni balimakɛw ni balimamuso minnu y'u yɛrɛ di kitabu bayɛlɛmani ma kan et wɛrɛw qui la. font en sorte que beaucoup de peuples aujourd'hui écoutent la parole de Dieu O dans leur baara langue o maternelle. kanyɛlɛmali baara de sababu la ayiwa siye caman bɛ diɲɛ kɔnɔ bi minnu bɛ kibaru duman mɛn. Donc l'étonnement était là. A kɛra kabako ye dɛ. Comment est-ce que cela a été possible? Nin sera ka kɛ cogo di? Jésus est parti, Yesu Kirista taara le Saint-Esprit promis est descendu ni sanu min lahidu taara o nana. et Jésus avait dit qu'il va leur enseigner et leur faire comprendre tout ce que lui leur a enseigné. Ani Yesu y'a fɔ k'a jɛya k'a fɔ ni sanu nana a na u kala ani ka u dɛmɛ ka ale ka kuma fɔlenw bɛɛ faamu. Ne sachant que dire, O ils kɔnɔna disaient les fililen uns aux autres, o tun b'a fɔla ɲɔgɔn ye que ko veut dire ceci? nin ye mun ye? Mais à côté de cela, on trouvait encore des gens qui se moquaient. Nka olu kɛrɛfɛ maa wɛrɛw tun bɛ yen minnu b'a la ka yɛlɛ bɔ danabaw ma. Qu'ils sont remplis de vin doux. Olu ko ko u falen don duvɛn duman na. Mes chers amis, Ne balima teriw, quoi que vous fassiez, aw mana fɛn o fɛn kɛ quand la parole de Dieu est rendue, ni Ala ka kuma kɔni dira, il y aura toujours deux camps. ayiwa mɔgɔ fantara fila bɛ sɔrɔ. Ceux qui vont prendre la parole au sérieux, Minnu bɛ Ala ka kuma minɛ ni sɛbɛ ils ye, vont chercher à comprendre, olu n'a ɲini k'a faamu. qui vont se donner entièrement, Hali ka tila k'u yɛrɛ bɛɛ di. et ceux qui vont transformer cela en moquerie. Nka fan dɔw fɛ dɔw bɛ o kɛ yɛlɛbɔmafɛn ye. Donc, nos frères et sœurs engagés aujourd'hui dans la mission, Ayiwa an balimakɛ ni balimamuso minnu cɛsirilen don cidenya baara la bi, que cela ne vous étonne pas, o kana kɛ aw ɲɛna que dans kabako ye. certains lieux, on vous chasse, Ko yɔrɔ dɔw la yɛrɛ mɔgɔ bɛ aw dans gɛn, certains lieux, on ne veut pas vous recevoir, k'a ye k'a fɔ mɔgɔ bɛ ban aw la yɔrɔ dɔw la. et dans certains lieux, on vous appelle même. Ani ko yɔrɔ dɔw fana na mɔgɔ bɛ wele bila aw ma. On a l'habitude d'aller dans un village pour pouvoir prêcher l'évangile. An delila ka taa kibaru duman fɔ dugu dɔ la. Ils ont refusé. O dugumɔgɔw banna. On est parti dans les champs. An taara forow la. On a fait les installations dans les champs. Ayiwa k'an ka minɛnw labɛn On a forow la. commencé à chanter. K'a daminɛ ka bɛtiw da. Et on a commencé à projeter le film Ani Jésus. k'a daminɛ ka Yesu Kirista filimu bɔ. Tout le village est venu dans les champs I pour m'a ye wa écouter dugu l'évangile. mɔgɔ bɛɛ de nana foro kɔnɔ ka na kibaru duman lamɛn. Et des gens ont accepté Jésus. Ani mɔgɔw sɔnna Yesu Kirista ma u ka ɲɛnamaya ka Yesu Kirista sɔn u ka ɲɛnamaya la. Donc, nous devons être courageux. Ɔwɔ an kan ka kɛ maa cɛsirilenw ye. Jésus a dit, Yesu ko vous restez à Jérusalem. aw ka to Jerusalem. Le verset 8 du chapitre 1. Sura fɔlɔ a verset 8. Vous recevrez une puissance A filɛ aw na sebaya sɔrɔ qui va survenir sur vous min bɛ na aw kan. et vous serez mes témoins Aw na kɛ ne seerew à ye. Jérusalem, Jerusalem dans toute la Judée, ani Juda jamana dans la fɛ Samarie ani et Samari jusqu'aux extrémités de ani la ka taa terre. se fo dugukolo dan bɛɛ la. Pour accomplir cette mission, Walasa ka nin ci dafa l'avènement du Saint-Esprit était ni obligatoire. senu jigili tun ye wajibi ye. Et Dieu a fait sa haute part. Ani Ala ye a seko damajira kɛ. Il nous revient donc à nous A bɛ anw de ma sisan de faire le relais ka an jɔyɔrɔ ta.
Nos frères et sœurs ont tout fait. an balimakɛw ni balimamuso y'u seko kɛ. Ils ont prêché à Jérusalem. u ye kibaru duman fɔ Jérusalem. Ça a été prêché en Judée. ka kibaru duman fɔ Jude. Ça a été prêché en Samarie. ka kibaru duman fɔ Samari. C'est allé en Europe, ani ka taa Europe gun aux kan. Amériques. ani Amérique gun Et kan. la chose nous est arrivée jusqu'ici en Afrique. awa kana se fɔ anw yɛrɛ kun an yɛrɛ ma ya Afrique gun kan. Pour continuer la mission que Jésus a confiée à ceux qui le craignent et qui le servent. walisa ka taa ɲɛ ni Yesu Krista ka cidilen ye ayiwa a ɲɛsiranbaw ni a ka baaradenw fɛ. Mais face à toute cette situation, nka n'i ye nin bɛɛ jateminɛ sa. au verset 14, verset 10 ani 4 na. Pierre va se lever Pierre nana i wuli. et expliquer à tous ani ka ɲɛfɔli kɛ jama bɛɛ ye. qu'on est à 3 heures qui correspond à 9 heures du matin. ayiwa ko ni a y'a sɔrɔ an bɛ wagati 9 sɔgɔmada fɛ wagati nɛgɛ kaɲɛ 9 na. Que ce qui est arrivé min kɛra nin ye. n'a pas été sous l'effet du vin. o tɛ ko mɔgɔw ye dufɛn duman min dɛ. Mais Jésus-Christ qui était là, nka Yesu Krista min tun bɛ yan. 3 ans durant qui a travaillé, o min ye baara kɛ ɲinɛ y'a san 3 tɛmɛlen 3 ye. ans durant qui a parlé de Dieu, o min kumana Ala ko la ɲinɛ y'a san 3 tɛmɛlen ye. qui nous a montré comment adorer et servir Dieu, ale min ye Ala batoli ni ka baara kɛ Ala ye k'o sira don an kɔrɔ. qui a été maltraité et crucifié, nka ni mɔgɔw banna a la ka juguya ka tila k'a gɛn jiri la. mais qui est ressuscité des morts nka o min kununa ka bɔ suw cɛ ma. et qui est monté au ciel, ni a yɛlɛla ka taa sankolo la. assis à la droite de Dieu, ka sigi fa Ala kinibolo fan fɛ. reviendra un jour. o bɛ kɔsegin ka na don Mais dɔ. d'ici là, nka sani o cɛ. il nous a mis en mission a ye an bila ci la. que si l'Esprit de Dieu descend, ni Ala ni jiginna tuma min. comme cela vient de se faire, i ko a kɛlen filɛ cogo min na que nous tan. puissions nous lever pour travailler, walisa an ka se ka wuli ka baara kɛ. répandre au loin et auprès l'évangile du salut en ka taa ɲɛ Jésus-Christ, ni Yesu Krista kibaru duman ye kisili kibaru duman kɔni yɔrɔ suru ani yɔrɔ janna. pour que tous les peuples entendent et sachent que Jésus-Christ est Seigneur walisa siyaw bɛɛ k'a mɛn ani k'a dɔn ko Yesu Krista ye matigi ye. et qu'il est sauveur. ani ko kisiba don. En dehors de Jésus-Christ, pas de salut. ani ko kisili tɛ sɔrɔ cogo wɛrɛ si la ni Yesu Krista tɛ. Et il est dit dans le verset 41 ani a fɔlen don a verset 41 la. qu'après avoir écouté ce grand discours, ko o kɛlen ka Pierre ka o kumaw mɛn tuma min na. ceux qui acceptèrent sa parole furent baptisés. minnu sɔnna o kuma ma olu batisera. Et en ce jour-là, ani o don na. le nombre des disciples s'augmenta d'environ 3000 âmes. ayiwa kalandenw cɛyara ka kɛ maa 3,000 ɲɔgɔn ye. Mes chers amis, c'est fantastique. ne balima teriw nin ye koɲumanba La ye. moquerie n'a pas empêché Pierre de se lever et de yɛlɛ parler. bɔnma ma se ka Pierre bali ka wuli k'i jɔ ka kuma. Et la moquerie aujourd'hui ne doit pas nous empêcher d'annoncer l'évangile. ani yɛlɛ bɔli an ma bi o man kan ka an bali ka Yesu Krista kibaru duman fɔ. Ceci doit nous encourager. o ka kan k'an jija yɛrɛ. Si du moins nous sommes habités par l'Esprit de Dieu, n'a y'a sɔrɔ Ala ni kɔni bɛ an kɔnɔ. à travailler pour le Seigneur ka baara kɛ matigi ye. et en faire en sorte qu'il n'y ait aucun peuple au Mali qui ne soit évangélisé. walisa k'an jija k'a kɛ ko siya si kana sɔrɔ Mali la ni Yesu kibaru duman ma fɔ siya min na. Aujourd'hui, bi le district de Bamako-Kura est engagé dans le Mandé. Bamakɔ kura district ale cɛsirilen don kibaru duman laseli la Mande yɔrɔ la. Ils veulent aller jusqu'en Guinée u b'a fɛ ka se fo Laginɛ. et la tâche n'est pas facile. a baara in ma nɔgɔ dɛ. Beaucoup de jeunes sont engagés ayiwa funankew caman cɛsirilen don. et ils sont en train de se donner la main et de se battre u bɛ ka o tɛgɛw n'u bolow di ɲɔgɔn ma. pour que l'évangile puisse arriver à ces peuples. walisa kibaru duman ka se o siyaw Et ma. notre désir est qu'il y ait des églises et des églises qui naissent. ani an ka deli ye k'a fɔ egiliziw caman de ka sɔrɔ o yɔrɔw la. Et tous les peuples non atteints au Mali ani ko siya fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ ni kibaru duman ma se minnu ma fɔlɔ. doit être la préoccupation de l'église malienne. o siyaw ka kan ka kibaru duman laseli kan ka kɛ egilizi ka kunkilenna ko ye. Et l'église malienne doit se préparer, Mali egilizi ka kan k'i labɛn. se faire des programmes, ani ka fɛɛrɛw bila sen kan. viser des nations données, ani ka i ɲɛsin siya dɔw ma. pour que ce que Pierre a fait le jour de Pentecôte i ko Pierre y'a kɛ nin don Pentecôte don min puisse na. être une réalité pour tous les peuples o maliens. fana ka se ka kɛ a dama tiɲɛ ye Mali siyaw bɛɛ ye. Faisons en sorte
qu'à l'avènement de Jésus-Christ, aucun Malien ne vienne à dire à Jésus-Christ, ils ne m'ont jamais parlé de toi. Cela sera une honte pour l'Église. Et faisons en sorte que nous puissions nous donner les mains. Que chaque église évangélise. Que chaque groupement d'églises évangélise. Que l'association s'organise et évangélise. Et que de partout l'évangile soit une réalité dans notre pays. Les gens ont faim de la bonne nouvelle. Et ils ont besoin que vous parlez et que vous vivez l'évangile. Pour que l'évangile puisse percer, il faut que nous qui avons accepté Jésus-Christ dans notre vie, nos voisins les plus immédiats voient le changement. Et étonnés par ce changement, nous puissions leur expliquer que Jésus-Christ est l'auteur de ce changement. Et en voulant être comme nous, ils acceptent Jésus-Christ. Évitons des scènes, certaines scènes qui ne sont pas bonnes. On est parti dans un village, on a prêché, mais le chef de village s'est levé. Il dit, mais celui avec lequel vous êtes en train de faire ces activités-là habite parmi nous depuis longtemps. Et il fait tout ce que nous faisons. Et on va quitter quoi pour aller où? Ça, c'est un mauvais témoignage. Ne fermons pas l'évangile avec nos témoignages. Mais ouvrons l'évangile avec des bons témoignages afin que les gens puissent lire la vie de Jésus-Christ en chacun d'entre nous. Et cela peut faciliter leur conversion. Paul, l'apôtre, disait que ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Ma prière est que cela soit une réalité pour chacun d'entre nous. En terminant, j'ai 3 propositions. Peut-être on ne sera pas tous sur le champ missionnaire, mais faisons en sorte que si le Seigneur nous a réellement appelés pour ce travail, qu'on soit disponible. Peut-être que certains ne pourront pas aller, mais vous pouvez prendre du temps pour prier sur ceux qui sont sur le terrain. Et chaque jour, vous priez pour ces hommes et ces femmes qui sont engagés dans l'œuvre. Il y a aussi le 3e volet. Ces hommes et ces femmes qui y sont ont besoin d'être entretenus. Et le Seigneur a fait en sorte que nous avons aujourd'hui de l'argent. Faisons en sorte que nous puissions participer à l'évangélisation avec l'argent que le Seigneur nous a donné. Et si cela est votre préoccupation, approchez votre pasteur et agissez selon que l'Esprit vous donnera de le faire. Pentecôte est l'avènement du Saint-Esprit. C'est aussi la naissance de l'Église de Jésus-Christ. 3000 hommes qui se sont ajoutés à l'Église.
Et quand vous lisez le reste du texte, il est dit que chaque jour, ceux qui se convertissaient s'ajoutaient à l'église. Et ma prière est que cela soit pour notre pays. Que le Seigneur vous fortifie, que le Seigneur vous assiste, afin que nous puissions être tous à l'œuvre. Selon que l'Esprit nous donnera la disposition. Ne forcez pas. Soyez fidèles et disponibles entre les mains de l'Esprit de Dieu, afin d'agir selon ce qu'il va vous permettre de faire. Que le Seigneur vous bénisse. Et je vous donne rendez-vous au dimanche 7. 7 juin, où nous allons nous retrouver encore à l'église, nous entretenir et nous encourager mutuellement. Que le Seigneur vous bénisse. Prions. Je vais demander à Josué de faire cette prière. Ala sebeya ubetigi sangoloni dugukolo daba be barka bada ye kaifo kaiwala nyumando ikakuma koson ikakuma mimbe anjeya ikakuma mimbe ambo flila ikakuma mimbe ambo dibila mati ka barka daye kaiwala nyumando ambe barka daye inisenuma e ala nisenuma koni idenga yemin lahiduta anye niyo blakana mati onana de mati ikal lahidu tale bebe dafa barka ye nisen nali koson alamba delife idenga senuma Yesu Krista tola ikam be klengli fa inisenula walisanga tama kantigiya kono katama ala senuma e kamneni kono dongodo katama senuma ya kono kaka esere sebawiye Yesu Krista ansigi nyogorola kaka isere sebawiye nga duku kono kake sere sebe yanga jamana kono mati andeme ambe fengo fena Yesu Krista etoka bonya okola walisa chama ka fara itauka chama ka fara kisitauka ala senoma fanga di ka eglizima chesili di ka eglizima kibaro duma nyefetali boloda walew mati o fero di walisa sia fengo fembe mali kono ubeka Yesu Krista don ani ka son ka kisili soro barka ye duba kada itokan andeme ka kariwere se herala an farale ɲɔgɔn kan an ka nisɔndiya ka bonya kosegi ema abarika ye Yesu Krista matigi tɔgɔ la amen amen amen. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, an matigi Yesu Krista ka nɛma l'amour de Dieu ani fa ala ka kanuya et la communion du Saint-Esprit ani nisɛnu ka jɛɲɔgɔnya soit avec vous o tous. ka kɛ aw bɛɛ kelen-kelen fɛ. Bon dimanche. Ala ka kari jan bɛɛ la. Voici je vous envoie comme des agneaux.